ko kira ma mauludu ke ko kira yɛrɛ ma fɔ an k'a kɛ bon n b'a fɔ u ye langue de fɔ u ye arabukan de fɔ mais u ma kalan kuma fɔ munna alakira ye san 60 ni san 3 de balo a ka san laban a ye bogan 60 ni bogan 3 de da k'o faga mɔgɔw y'a ɲininka k'i ye nin faga mun na a ko n ye san 60 ni san 3 bange n si bɛnna o ma tuma n bɛ bogan 60 ni bogan 3 faga a ma mawuludu kɛ yan o kɔfɛ u y'a ɲininka don dɔ a ko don dama dɔ bɛ a kun b'o sun mais n bɛ don 2 d'i ma la waati bɛɛ a kun bɛ alamisa o alamisa kira kun b'a sun ntɛnɛn o ntɛnɛn kira kun b'a sun hali bi o ntɛnɛn sunnaw bɛ an bolo yan dɔw bɛ yen ni ntɛnɛn kɔni tile bɔra hali n'u ma suguri dun u bɛ sunjalan don parce que u delila la o ye kira jogo dɔ de ye mais u ye kira ɲininka ko mun na i bɛ ntɛnɛn sun ale kira ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangera ntɛnɛn bon o b'a fɔ alakira ma mawuludu kɛ mais pour que a ye ntɛnɛn ta a ma dimanche ta parce que a ma bange dimanche bon ala yɛrɛ ye mawuludu kɛ ala y'a kɛ cogo di kira bi bange don min na ala ye drapeau 3 de di Jibirila ma Jibirila taara drapeau 1 gulo Alikaba sanfɛ ka taa drapeau 1 gulo Beitul Maqdisi la Jérusalem ka drapeau 1 gulo Aminata yɛrɛ ka so sanfɛ n'o ye kira bangeso ye munna drapeau bilala ye o tɛ alakira ko ye o kɔfɛ tuguni kafiri fɛn o fɛn tun bɛ yen kafiri masakɛ fɛn o fɛn tun bɛ yen kira bangera don min na u b'u ka masakɛ palais kɔnɔ kira bange yɔrɔ min na o ka palais pieds kari-karila faamaw ka fugula binna aw b'a fɔ bi ye kabako ye dɛ k'an ka fugula bi ka ban kunna an ka palais minnu jɔra san 1000 k'o pied kari munna pied karila parce que kira bangera mais pied m'a yɛrɛ kari o ala de ye pied kari parce que pied ninnu ye ngalon pied de bon n'an ko ala ma mawuludu kɛ alakira ma mawuludu kɛ a donna ta a bɔra ta mais ninnu ye silamɛya jardin d'enfant n ye minnu d'i ma n'i donna madrasa la dɔrɔn kalo 3 dɔrɔn i bɛ ninnu dɔn mais an panna ninnu kunna ka taa kɛ ɲɔgɔn gosi ani ɲɔgɔn dɔgɔya ye mawuludu ti bɛɛ kira ma fɔ an k'a kɛ mɔgɔ b'a t'a fɔ a ye n bonya e yɛrɛ de b'a dɔn an b'a bonya n bɛ bɔ n'i ye dɔɔni n'i donna dugu kɔnɔ manajala dɔw gulolen bɛ dugu kɔnɔ a tɔgɔ ye di meriba yɔrɔ la ayi Samori ka kɛlɛkɛdenw kɛ Samori de y'a fɔ k'a k'o bila yan Samori kanu de m'a to n'a y'o bila wa Sadi Mamadu Konate filɛ ani Sadi Modibo Keyita olu filɛ nin ye mais aw de c'est-à-dire olu de y'a fɔ k'a ye sali dɔ jɔ k'a tɔgɔ danna wa donc o la a ma se maaba k'a fɔ a ye n bonya n'i ye maaba ka baara dɔn i b'a bonya hali n'i taara sɛnɛfɔw fɛ yen Sikaso cɛba gulolen tɛ yan Lamisa Bɛngali ni Balani tɛ bɔbɔ sira la nin yan olu de ko an k'u bila ye wa donc an b'u ka baara de dɔn k'u bila ye o tuma an bɛ kira valeur de dɔn k'a ka mawuludu kɛ ala sago bonya b'a la. Ayiwa Sheikh Konate an ye kɔrɔfɔ faamuya i ka dɔn ɲininkali filanan min bɛ an bolo diinɛ yɛrɛ ko cogo di silamɛ ɲuman bɛɛ kelen kelen ma yala mɔgɔ kɛrɛnnen don minnu b'a ɲanamaya mawuludu in ɲanamaya walima mɔgɔ fɛnɛ bɛ hali n'olu ma ɲanamaya silamɛya kɔnɔna na kisa jumɛn de bɛ o ko kan mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlen n bɛ yen minnu b'a ɲanamaya o de kɛ silamɛ ni kafiri bɛɛ kan ka ɲanamaya mawuludu dɔw ye a bonya u bɛ kɛnɛw sigi u bɛ zikiriw da u bɛ kuranɛw kalan mais hali kafiri kira ka mawuludu man ka da silamɛw dama ma hali kafiri kan k'a kɛ munna nin ye kafiri ye muso ɲumanin b'a bolo wari min de kun ka tɛmɛ a kan n kan k'a musonin bɔsi a la mais ni kɛra silamɛ ye ni kira ko kana walimuso bɔsi a cɛ la ni y'a to yen a ma kɛ kafiri kɛ ma hɛrɛ ye wa o kumana kira cili ye diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ de
mana a fɛtili man ka da silamɛ dama ma hali kafiru kan ka kɛ parce que abi labi y'a kɛ o tabati ya da ma jigo kan wa mais a nana fɔ abi labi ye don min na ko alakira ba bangera abi labi kontana a kontana yɔrɔ min na jɔnmuso min nana fɔ a ye a y'o bɔ jɔnya na o de la ntɛnɛn o ntɛnɛn ala bi jahanɛmɛ tɔɔrɔ bɔ a kan parce que ale kontana ni alakira bangeni ye ntɛnɛn don kelen donc ala ko ale tigɛ fitiriwale ntɛnɛn o ntɛnɛn jahanɛmɛ tɔɔrɔ bi bɔ a kan ni ntɛnɛn tile binna jahanɛmɛ tɔɔrɔ bi se ka nɔ na o de la ko ala tun ka don bɛɛ kɛ ntɛnɛn ye o ye kafiri ye dɔw b'a la k'a fɛtɛ lahara ntɛnɛn o ntɛnɛn o bi bɔ tɔɔrɔ la mana mawuludu fɛtili man ka da silamɛw dama ma diɲɛ bɛɛ de kan k'a fɛti parce que a y'o de fɔ wa ma arsalinaka illa rahmatan lil alamina ne y'i ci diɲɛ bɛɛ ka hinɛ de kama ma diɲɛ bɛɛ de kan k'a fɛti ayiwa an b'aw hakili jigi ani karamɔgɔkɛ bɛ ɲɔgɔn bolo halisa mawuluko kun kan an ka ɲininkali laban ani i yɛrɛ ka nin sigi kumakan laban i bɛ se k'o fɔ i bɛ se ka mun de fɔ i n'a fɔ conseil maa min bɛ yen n'u bɛ mawuludu fêter ani ni maa minnu fana b'a fêter a kan ka fêter lahalaya jumɛn ni jumɛn na. bon alhamdulillah mawuludu kan ka fêter lahalaya min na o ye diinɛ lahalaya de ye kira ma kɛ tiɲɛnikɛla ye mawuludu kɛnɛ kan an bɛ taa an sigi an tɛ mɔgɔ ka histoire fɔ an bɛ kuma alakira de kan kira sabalilen kun don kira kun bɛ mɔgɔw sɔn kira majigilen kun don kira kun bɛ yafa mɔgɔw ma an bɛ o fɔ kira jogo de bɛ taa fɔ mɔgɔw ye a ye kabako minnu kɛ ne den fatura n'o gɛlɛyara i ma kira den joli fatura dɔw yɛrɛ fatura seliba sɔgɔmada joona n'i ko i fa fatura n'o digiri la kira m'a fa ye o ala ye alakira kɛ leçon de ye donc mawuludu la an bɛ taa kira ka tagabolow de kalan o dama tɛ ni kɛra jagokɛla ye ni mawuludukɛ tabali sigira o bɛ wari ni mun bila tabali kan wallahi e ka dɔrɔmɛ kelen ta tabali kan walima warini dɔ ta tabali kan e ka t'o bila i ka nafolo cɛ la sani san wɛrɛ la mawuludu ka se i bɛ kɛ waritigi ye o tɛ yɛlɛma fiyewu mɔgɔ ye nasi bɔ ka di o t'o la dɛ ala kira kosɔn dɔrɔn wari min dira kira kosɔn taa tabali kɛ i ka dɔ ta n'a ka di ye i b'i kunta dɔ bila ka dɔ ta o kɔrɔbɔ dɔrɔn muso min bɛ yen ni den t'a bolo a ma den sɔrɔ a ka bamunankura san dɔrɔn mawuludu bɛ kɛ yɔrɔ min na a ka taa ni bamunankura ye mawuludu kɛ yɔrɔ la k'a fɔ ala i ye Aminata sɔn alakira la cogo min na alakira kosɔn ne sɔn den na taa bamanan in bila i ka so o bɛ da den dɔ kan o tɛ yɛlɛma fiyewu arajola kumaw don diɲɛ bɛɛ tulo b'a la Konate kan don maa bɛ n'i wele fana k'a fɔ ale y'a kɛ a ye den sɔrɔ donc o la a bɛ fêter ni kuranna kalanw ye ka hinɛ ɲɔgɔn na e b'i ka so kɔnɔ so juru karilen dɔ ye ka na mawuludu sera dɔ sina ka taa kalo joli juru b'i la ayiwa ne kɔni kalo 4 juru bɛ ne na o kalo 4 ye joli ye a tigi ye kalo 4 d'i ma ka tila ka wari wɛrɛ d'a kan bi kɛra donba ye dɛ a b'a fɔ ala kira bangera bi kira bangera diɲɛ bɛɛ ka hinɛ kama o de la n nana nin d'i ma donc ni mawuludu fêtera o cogo la o bɛ se ka haramu cogo di ala ka limaniya d'a ma. ayiwa nin kun ye aw ni Sheikh Muhamadu Konate ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Muhamadu Konate min ye n'i ko a ma ko tunankaw ka dankele a dɔnnen don arajo RCM sanfɛ ale de bɛ an bolo jɛmukan kɔnɔna na an tɛna bila ten n'a ma fayida kɛrɛnkɛrɛnnen di an ma mawuludu ko yɛrɛ kan yanni an bɛ a kalo in kun cɛ o kɔfɛ an ka sɔrɔla ka kan bɛn da ɲɔgɔn ye. Alhamdulillah n bɛ i lafiya i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ sisan seconde damadɔ e ni ne filɛ cogo min na ta kuma bɛ e ni ne de cɛ kuma ye damadɔ ye n'a fɔra ko toi o b'a yɛrɛ ye n'a tigi ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na n'a fɔra ko lui o b'a yɛrɛ a tigi tɛ yan n'a fɔra ko vous êtes là o b'a yɛrɛ aw bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na
bon o toa in de mina toa in de ta ala ko ala kirama ko ni ete ngundi jeda ngundi ala jeneda ngundi jalemeda ngundi klida ngundi kaluda ngundi jineda ngundi adama de ngundi foida me e kanu kama nyada kira kwa ma ko ne kanu kama e aljeneda me ne kanu kama ka jalemeda akonye jalemeda de nimi mbani na ubitai okuma solido be akadi ala kira ko jugu uba foma ko nabi rahmati Allahumma salli ala nabi rahmati Allahumma salli ala nabi rahmati wodi kadi ala kire ko jugo o rahmati ko nin nabi nyuma ni solin kadi kire eka Allahumma salli ala nabi rahmati ni hamna ko gelabila eka wurudi bikonon doni fla ni hamna ko gelabila bikonon doni fla ibsuko sigoro masabake yoroni kele afo ala kira koso ni noya ono remija ebi continuer na 111 fois kementani kele fadri selle ou be fitri selle ibi ka jena tike ke ko anta fo ibi milliard marabangila meni milliard kungo nana dobi na dima ibi sutra o ya rahmatudi ali musu konoma minga tingele era ni tamaro dengelenta niko alama sallallahu nabi rahmati ala kiraka ne doni muso ina ni tamaro ina muso inga yera soro jona akana dama ka sora ni docteur soka jande donc o fayda ala kira koson soli nginga dikire ko dugu ala ka anafana barka ambe lamme maga chemana musumamu befo ka yere fo kay barkada ka i wali modo et puis ka ya fanyini fe parce que nana salon fane soro bon albi ibi imun worke awka bara la barawdi donc ayo tamun ga ka ankono ambi o ya fanyina aw fe ala ka aw bolma aw ka barala chebe ani kambe ala ko sabati aw ka barawla ala ko ka kira boya kama salli ala rasul.